Ambalima bamanan kamena malikono ani maliko kan folini walimando be kata aw bela jelema fo yan fo aw sigoro la aw bisimila ko dogo kun kibaru sorolon kena kamimina wala li chamanke awyi walasa ali bi ka do fara an lakana tigila mo wulu ka cesiru anuka wulika joka an ga jamana kuntigi Elhaj Ibrahim Boubacar Keita aye bolima fen binani udeta ka di umanuka mako pikopu ama lodania ka fo bolima fen nu amusaka bora an ga wakande mbadi konnana an ga je an ga sorolen nu nyamada anga jamana kuntigi Elhaj Ibrahim Boubacar Keita ka kenyani akala nyini no de ka anga jamana goloma sirita baw ku deme u ka barala no de lakana sabatil ko nyumai Mali fambela jelenfe nga kerenkerenia la Mali chemanche yan fanfe ina fo mopti ani segu marala ngoni here do de bi ni idom bla barala wi buya nga alnuma fi ka nga don ka fo ko ni bla bara mi nga nga o menanduma ni mo menanduma o mena ke che chojo abegere bulo de ira ko na be fli donc ka to asro mimba to u ka bara bi no bulo ande on do so mes enfants c'est ka donc be bara la be gele la moy maduma abina ndu so ala ba don politiquement de politiquement faut que moi aussi mais ça la dit minda mbado abi mina ndusula donc moi femme c'est que bara no yobulo ni ka bara ye ko yini tobela o la fo ngos no tala fo jala mbayi no yi alimita kru la ta yini mtayi ni ala sunama jamana nyamoko Ibrahim Boubacar Keita akani waleyan no de ka mobili binani taka ministre min ka cha beneme lakana sabatil ko nyama anga jamana kono ministère de la sécurité et de la protection civile wala sa ukase ku ka maw demena e togomina jamana nyamoko akafola ni mobili nunu ukakan ka seka Mali finitigila kaw u deme barala bara munu be talike bambanci ke walu ani bingani ke jugula anga jamana kono donc ni ala ni ndo angar sigela angere kan nafulu anga Mali nafulu be donala kan moli no san abuka barano ya doni molu mundo sata ali jila ko soteme donc yoro mundo grabe no bi no Mali change la may muti marala abse ko barano ko doni mawbe bi anga mo kan dongo sunit liamba me ko muti do na ka do no be mo fa ka puli o test la me ka baraye o tembo ni fini mi reclama ka baraye mami ibalmadu ama fenkila abi jamana ka baradila jamana ka lakana baradila ka bioka ni mama ni jahannama ka ne nga yani o che anga ka minkila ambo kila o kelila o sa keni o chomu ni ambo fo so yini kadanga mo ala kana desola ala ni ndo anga skala bi ka danga policeman gendarmerie ma ala ka dore do anga skala sini ami do faru ka baraka anuka sinakan amu fana ni ala sunama anye avion do soro un hélicoptère do o mane bolisa parce que mancha ame do yinna amu yini amu soro meta yoro ka taw yini amtu yini nani soro nani tebre mais on est fou de créer amma fou soro fou nga don do abe do sudanga abe do franga mo du sukan o ba donc fo anga armenia mo ahili bana a test no ni ahami o do tiere abi hamina anga barke minu abayi na sunitle modike ay don défilé là tout ni tellement que ne kadel ni so ya kula surtout sportif ya beyay ma keni fe aduna duna ni nambanga ni of ma mene don mi na taw fe wallahi tellement adon ni mi si wota telen tundo nya don ngoni de Mali armée avec ka don doni avec ce nan don doni al sala ka do faroka jamana lakani dusuni alla ka do faraka sunitle adusubula asebuye chewdu nya de mondo don am sa mi fon fenke pour ka do faroka baraka amboke on franga kan clé ka barak fenla mini minga kan ko doma ko chaman kala min tumte bene mini minga kan do kan doma ka foni ni ngam do tola ni nyame fanat mo misra kan ala kan de sola o akili ala kotona mo fuye ko akili si nta fo kama yewere mba fo parce que aveni ala gérer mbadon fanga akemi mbadon donc vraiment ku ka barake ka donc fo ante foy konyoma
fɛn fɛn n'a bɛ se k'u ka baara la ka dɔ fara u ka cɛsiri kan jamana baara la an b'o ɲini nin ye jamana bɛɛ de kan ka fɔ parce que nin ye maliyɛn bɛɛ ka nafolo de ye puisque a taara Mali budget de la ka nin san donc a tɔ tora u ka a minɛ ko ɲuman ala ka dɔnw yira n na don min na an b'a fɔ alihamudulilayi sisan kɔni an ka duguw kɔnɔ an ka bugudaw la an bɛ sunɔgɔ a hakili sigilen don parce que an b'a dɔn an denw bɛ ka an ka sunɔgɔ kɔlɔsi an denw hakili banna u bɛ k'an kɔlɔsi la an b'o ɲini ala subahanahu wa taala fɛ a bɛ se ka k'an ye a b'a k'an ye fana. an b'a ladɔnnen k'a fɔ ko nin mobili ninnu n'a musaka bɛ t'i jɔ miliyari 1 ani miliyɔn 200 la a bɛɛ lajɛlen bɔra an ka jamana wagandenba kɔnɔ min laɲinina jamanakuntigi fɛ ka Mali finitigilakaw u dɛmɛ u ka baara la n'o ye lakana sabatiliko ɲuman ye. An ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita furumuso Keita Aminata Mayiga a ye dɛmɛɲɔgɔnya sɔrɔ ka bɔ arabu ka jɛkulu dɔ yɔrɔ ni balofɛn camanw dili ye a ma an ka jɛ an sɔrɔlenw ɲamada. An ka jamanakuntigi furumuso ni ONG Agir ɲɛmɔgɔba don ka kɛɲɛna a ka wulikajɔw ye Émirats Arabes Unis ka jɛkuluba min bɛ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'an b'a wele ko DP World u y'u bolo fa k'a tun ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an b'aw ladɔnnen k'a fɔ ko dɛmɛ min ni DP World filɛ k'a ta ka ɲɛsin an ka jamanakuntigi furumuso ma n'a bɛ tali kɛ nɔnɔ tulu sugaro ani malo a bɛɛ lajɛlen bɛna lasegin jamanakuntigi furumuso fɛ an ka jamana kɔnɔdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la se tɛ mɔgɔ minnu ye. U nana ni fɛn minnu ye fɛn minnu b'an nafa a bɛna jama nafa a bɛna sen ma fana n bɛ deli k'a fɔ kɔni n ko ɲɔgɔn dɛmɛ ye don o don ye mais an bɛna don mois d'octobre kɔnɔ. Donc mois d'octobre an bɛɛ b'a dɔn k'o ye mois de la solidarité inchallah a kan ka se minnu ma olu b'a sɔrɔ inchallah ko ni cɛw ni baraji a ka to an kɔnɔ u b'u ka so fana. An ka jamanakuntigi furumuso ani DP World maaw u ka nin bolo di ɲɔgɔn ma n'o de ye ka nin dɛmɛba ta ka ɲɛsin an ka jamanakuntigi furumuso ma a ka lase malidenw ma a musaka bɛ t'i jɔ fɔ CFA wari miliyɔn 26 o n'a nɔnkanfɛn min bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛsin fantanw ma Mali kɔnɔna na. Jɛkulu min bɛ wele ko Mali kunko olu ye waleɲuman dɔ jɔnjɔn ta k'o di an karamɔgɔba Seydi Cherif Usmane Madani Haidara ma k'o kɛ waleɲuman dɔ ye ka ɲɛsin a ka cɛsiri baaraw ma a kɛnɛ sigira sen kan karamɔgɔ Haidara yɛrɛ ka so an ka sɔrɔlenw lajɛ. Ka kɛɲɛ ni an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 50 ani san 7 ɲɛnajɛ ɲaɲanu ye o kama jɛkulu min an b'a wele ko Mali kungo a ye bonyamasegin wale kɛ ka ɲɛsin an ka jamana maaba caman ma ni diplôme de reconnaissance ye ani trophée caman u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kama jamana ka ɲɛta siraw kan sɔrɔ ani yiriwa binakun kan u ye maa minnu suganti olu cɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru kuntilenya ani groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maɲɛma a Seydi Cherif Usmane Madani Haidara tun b'a cɛma ale mun jɔnjɔn bɛ di ni hakilina fɛn o fɛn o bɛɛ dafalen b'ale la. Association Mali Kungo tagamana bi ka se Cherifkɛ ka so yan seere ani bonya de ani karama ka da kan an ye Cherifkɛ dɔn waati min na ka se bi ma a ma dɔwɛrɛ mɛn a da ko ala ko tan ala kira ko tan o de ye association Mali Kungo tagama su in na ka na bɔ a n'a ka denbaya ye ka kɔn su in na ɲɛ an tun y'a wele yɔrɔ dɔ de la mais kow ka ca anw dɔrɔn mago t'a la jamana in bɛɛ mago b'a la donc o gɛlɛyaw de kama surɔ an ma se k'a ye an ka kɛnɛ kan n'o tun ye diplôme de reconnaissance dili ani trophée ɲɛta ka don Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 57 ɲɛnajɛw kɔnɔ. Mali Kungo ka diplôme de reconnaissance a tɛ di ko wari b'i bolo an ka trophée tɛ sɔrɔ k'i cɛ ka ɲi a tɛ sɔrɔ fana ko jama b'i kɔ a bɛ sɔrɔ i sera ka min k'i faso ye i sera ka min kɛ ni jamana in ka ɲɛtaga la donc an ka tɔn in bɛ nin diplôme ninnu di o mɔgɔw de ma. Ni jɔnjɔn in dili an karamɔgɔ a Seydi Cherif Usmane Madani Haidara ma o kɛra bonyako ye alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaruw bolo kanubagaw ani karamɔgɔ ka denbaya minnu yera a kɛnɛ kɔnɔna na. O la an bɛ a fɔ ko an nisɔndiyara ni o ka nin waleɲuman dɔn ye parce que a ma fɔlɔ olu la kabiri faso ye crise daminɛ ka n'a bila bi la mɔgɔ hakɛ min ka trophée nana di diplôme nana di karamɔgɔ ma mɔgɔ si t'a mɔgɔ hakɛ da dɔn mɔgɔ si t'a mɔgɔ hakɛ da dɔn bon o la ni olu fana farala kan a bɛ fɛn dɔ de bange an ye dɔrɔn ko ala ko i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ko a ye baara kɛ ne ala bɛna a ka baaraw ye kira bɛna a ka baaraw ye wa muminu bɛna a ka baaraw ye
o kɔrɔ n'i ye baara kɛ dɔrɔn ala b'a ye cogo min kira b'a ye cogo min a bɛna yira mɔgɔw la ten ɲɛdimi de don kɔnɔdimiw tɛ o karamɔgɔ bɛ jɔyɔrɔ min na faso kɔnɔ fɛn de don fɛn minnu kɛnɛkankow don o la ni mɔgɔ sɔrɔla ka se k'o dɔn i ka fasodenw na ka i wolo ɲuman dɔn n'o ye o fana ye fɛnba de ye min bɛ tali kɛ alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru kuntilenya a ka kɔrɔfɔw la a ye foli kɛ ka ɲɛsin jɛkulu ma u ye wale ɲuman min ta k'ale sɛgɛrɛ masa min y'an da o mankutura bon anw minnu y'a ka jɔnw ye ni maa sɔrɔ la an ka faso kɔnɔ yan min y'a ka nafolo bɔ k'a ka baaraw kɛ ko a bɛ baara ɲumankɛlaw encourager faso kɔnɔ o tigiw k'an ka fo o ye fasoden ɲuman dɔw ye comme u y'a f'u ka kuma na yanni su ka sa a dalen barangari kan k'a b'a tanu ayi o tanu tɛ foyi ɲɛ o tɔ bɛ ala de bolo mais a sabali ka a tanu ka encourager a bɛ dɔ wɛrɛ kɛ min ka bon kɔrɔlen ye mana an bɛ olu fana jate faso jɔlaw de ala in seere maati ninnu na ne bɛ mɔgɔ min dɔn mais olu ye ne dɔn cogo di munna u ye nin kɛ mana u ŋaniya ɲuman an'u ka ko ɲɛɲini o de y'u se nin ma mais u m'a di ne kelen ma comme u y'a fɔ cogo min na u y'a di u yɛrɛ dalen b'a la maa o maa ye sɛbɛ kɛ ni faso jɔla don n'u ye min dɔn u tɛ se k'a bɛɛ dɔn mais u ye minnu dɔn u y'u seko kɛ ka olu encourager u ka se ka sini baara kɛ faso ye mana an b'u fo an b'u wale ɲuman dɔn k'a f'u ye ko u sara bɛ ala de bolo an b'aw ladɔnya k'a fɔ ko mali kungo ye jɛkulu ye min sigira sen kan ka bɛn ni san 2013 waatiw ye denmisɛn dɔw fɛ minnu ka laɲini tɛ foyi ye an ka jamana jɔlen ka to badabada ka gɛlɛya bɔ a kɔnɔ ka sanga ni hinɛ ɲɔgɔn na ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ye ni o bɛ bɛn ɔktɔburu kalo ma ɲinanta o denfa ni o ye an karamɔgɔba Seydi Cherif Usman Madani Haidara ye ka sanga ni o baaraw ye a ye barodasigi dɔ kɛ Jabaranin soba sanfɛ barodasigi min senfɛ a y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ denfaya in na an ka sɔrɔlenw lajɛ alhamdulillah n bɛ ala de fo ka ala barika da u ye min ɲɛsinna n y'a minɛ ni bolo fila ye parce que n'a fɔra jamana in kɔnɔ k'u ye kalo dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ solidarité fandanw se tɛ mɔgɔ minnu ye olu bi dɛmɛ cogo min na n'u bi nisɔndiya bon an ka silamɛya y'an wele ka na nin de ma a kɛra jamana ta ye a ma kɛ jamana ta ye mais o ma ye silamɛ ɲuman ye ala ka kuranɛ ye min fɔ an ye o de ye an ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni seni b'i ye i ka dɔ bɔ i ka se na se tɛ min ye i k'a tigi dɛmɛ fɔ ala kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam man lam yahtamu bi amrina falaysa minna anw silamɛw mɔgɔ o mɔgɔ ni mago ma kɛ silamɛ ɲɔgɔn kungo la e tɛ silamɛw dɔ ye o ye ala kira ka kuma ye sallallahu alaihi wasallam o la nin bonya min taara ka di ne ma n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani hinɛ ɲɔgɔnna kalo ni jamana y'o sugandi ayiwa ɲinɛ ka ne ta ka kɛ o parrain ye ni o ye o denfa ye n bɛ n ka jamana fo ka jamana den bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ nin baaraba min kalifara n na a bɛ se ka kɛ fandanw ka nisɔndiya ye a bɛ se ka kɛ dɛsɛbaatɔw ka wasa ye cogo min na an bɛ o de deli ala fɛ comme o y'an ka baara ye silamɛ ɲuman bɛɛ ka baara ye o ye si bɛɛ kɔnɔ bon mais n'i ka jamana ye kalo dɔ kɛrɛnkɛrɛn mana o ye wasa de ye o kɔrɔ ye a bɛ fɛn min fɔ o ye ka silamɛya dɛmɛ ani ka silamɛya jiji adamadenya dɛmɛli jɛkulu min bɛ wele ko fondation frère du sud olu ye dɛmɛɲɔgɔnya wale ta ka ɲɛsin kɔdugukaw ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɔdugu bɛ dugu ye min bɛ Buguni cercle de kɔnɔna na ni kalanso olu kilasi 3 jɔli u fɛ yen nɔ an ka sɔrɔlen ninnu ɲamada dunu ani bala ani an ka ladalafɛn fɔlikɔrɔw o kɛra ka dunanbaw bisimila minnu bɔra Buguni ani Sikaso mara fan bɛɛ lajɛlen na ka na fondation frère sud ɲama ka na u ka nisɔndiya jira la min kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnni ye ka ni maaba ninnu bisimila n'a ɲɛmaaya kun bɛ Alhaji Yaya Togola bolo ni ka kɛɲɛ ni lɛkɔliso 3 so jɔli baaraw kolobo karili ye min kɛra Kɔdugu n'ale ni Buguni cɛ ye kilomɛtiri 10 ye min jɔra Fufalaki fondation frère sud maaw fɛ k'a ɲɛsin nin sigidalama ninnu ma dɛmɛ hokumu kɔnɔna na dɛmɛ ninnu kamiyonɛti b'u la min taara ka di u ka protection civile maaw ma walasa u ka baaraw bɛ nɔgɔya u bolo cogo min na ekɔliso min jɔlen filɛ nin ye n'a tɔgɔ dara Patrias Pierre Diarra la a kɛra nisɔndiya bonya ani karama Kɔdugu dugumaw a n'a denw fɛ min
min bɛ n fɛ bi kɔni o ye nisɔndiya de ye nisɔndiya ka da kan ni mɔgɔ sɔrɔla i baarakɛ ɲɔgɔn na min ko k'i ka baara y'i diya fo ka i fa tɔgɔ da a ka fɛn na a ka baara fɛn na o bɛ mɔgɔ nisɔndiya nka nisɔndiya filanan ye min ye n bɛ n kun kɔrɔta n'a ye k'a fɔ ni ne fa ye lamɔ min don kɔrɔ n'o sera k'a to bi ale ka tɔgɔ da min hali n'ale tɛ yen don min o tɔgɔ bɛ to a kɔ o ye ne ka kunkɔrɔta ko ye o b'a yira k'a fɔ a ye sira min don kɔrɔ sira ɲuman don wa o b'a to o sira kelen ne tɛn'o bila gɛlɛya foyi ye. min ye ekɔliso tɔgɔ da n fa la n b'a fo n b'a waleɲuman dɔn sabu ekɔliso ye fɛn dɔ de ye badabada fɛn don mɔgɔ min ye badabada fɛn tɔgɔ da mɔgɔ la i y'a fɔ k'o tigi kana sa pewu donc a bɛ komi an n'an fa tɛ yen bi an fa bɛ yen mɔgɔ min sera k'o k'an ye an tɛ foyi ɲini a ye ni waleɲuman dɔn tɛ ala k'a to an kɔnɔ ala kana an kɛ fitiriwale parce que fitiriwale ye kafiri ye ala kana an kɛ fitiriwaleya ma ala k'a to an kɔnɔ ala ka ɲɛtaga d'a yɛrɛ ma ala k'a yiriwa ala ka a garijɛgɛw fɔni ala ka ɲɛtaga sabata ye. nin baaraba ninnu min bolo dara fondation frère sud maaw fɛ n'a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ni ka dɛmɛ ani dɛmɛ ta ka ɲɛsin buguni n'a a lamini bɛɛ lajɛlen ma a bɛɛ lajɛlen bɛ don ɲinan san baaraw kɔnɔ fo ka taa bila san 2018 na nin jɛkuru kɛrɛnkɛrɛnnen n'a ɲɛmaa ye Elhaji Yaya Togola ye a nisɔndiyalen a ye nin kɔrɔfɔ ninnu sarada ni ka kɛɲɛ ni a ka nisɔndiya yɛrɛlen ye bugunikaw la. ko ka Madu fo k'a tanto ka Nabaw fo k'a tanto ka monsieur le commandant fana fo k'a tanto k'ale bɛ se k'a fɔ depuis Mali kiriyala ka bɔ ale mɔkɛw tile la ka na bila ale tile la ko commandant b'an kunna bi k'a ɲɔgɔn commandant ma na yan sisan an bɛ ɲini ka san damajɔ bɔ an tɛ ka kalanso sɔrɔ bɔgɔsɔni in filɛ n'i y'a fɔra k'a fɔ bɔgɔsɔni ni sanji donna a yɔrɔ gɛlɛya kɔni b'a kɔnɔ mais a ye nin jɔ k'a diyara a ye k'a k'a ka foli kɛ. an ka foli bɛ y'a ye a ye lariw timɛ nin de ye hɔrɔnya ye ka kodokaw fana fo alors ekɔliso nin a tɔgɔ dara an ka préfet fa la donc ekɔliso nin u k'i janto a la k'a tɔbɔtɔ denmisɛnninw fana u k'u tɔgɔ sɛbɛn ekɔli la pour que u kana kalan kɛ dugu n'i ma kalan kɛ i tɛ yiriwa parce que yiriwa bɛ denmisɛnninw de bolo donc an ka to denmisɛnninw kana kalan kɛ pour que yiriwa ka se ka taa ɲɛfɛ. an ye miliyɔn 21 ɲini kɔdugukaw tiɲɛ ala ni tiɲɛ na vote min tɛmɛna u votera an fɛ de u ko monsieur le maire i ka da an ye an y'a dɔn k'i ye baarakɛla de ye hali ni Buguni commune si ma vote i fɛ anw kɔdugukaw an bɛ vote i fɛ yala anw san 19 nin an bɛ kilasi ɲini na i bɛ se k'a jɔ an ye n ko n'aw kɔni votera an fɛ hali ni ma passé n bɛ na jɔ aw ye o kosɔn n ye miliyɔn 21 ɲini n ka fondation fɛ o nana ka na kilasi jɔ u ye parce que u ye layidu fa Mali yɛrɛ sigikan ye fɛn min ye o y'o danbe de ye an y'o miliyɔn 21 dɔ la mais n bɛ fɛ ka min fana fɔ fondation min n'an b'a la miliyɔn 700 ani miliyɔn 50 an b'o de la bi k'a bɔ 2009 la ka na se sisan na mais o ye kelen di ne ma miliyɔn 150. an b'aw la dɔnniya k'a fɔ ko fondation frère sud bilako tɛ a bɛ nin baaraba kulew la Buguni mara kɔnɔ kabini san 2009 waatiw walasa ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin Buguni n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma nin ka kɛ sababu ye u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ sɔrɔ ani yiriwa bunakun kan an b'a fɔ ko fondation frère sud ko u ni ce u ka cɛsiri la. École ta o labɛn sabatili baaraw kadara kɔnɔna na sigida fɔlɔ o ɲɛma a ye sigi dɔ boloda a ka mairie yɛrɛ kɔnɔna na walasa hakili jagabɔ o bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin waleya dɔ ma waleya min ni o bɛ tali kɛ ekɔlidenw olu ka bandiya ani u ka fɛn kuntanw minni ma kalanso kɔnɔna na cogoya min na hakili jagabɔ kɛ o bɛ se ka bali cogoya minnu na sigida fɔlɔ o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an ka o lajɛ. nin lajɛrɛ belebele in n'a la ɲinina Bamako marabolo fɔlɔ ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye Mahamadu B Keita ye a kun ti dɔwɛrɛ ye walasa ka hakili jagabɔ kɛ ekɔliden somɔgɔw ani maa minnu da bɛ don ekɔliko kunnafoniw na fan dɔ fɛ ani fan wɛrɛ fɛ ka fɛrɛ ani dabalu tigɛ gwɛlɛya minnu bɛ ekɔlisow kɔnɔna na belebele ka bɔ o la n'o dɔ ye banditisme ani kɛwale jugu minnu bɛ kɛ sababu ye k'an ka kalanko ka don galama la. Quand les écoles sont sécurisées, les familles sécurisées l'endo, bon, tout ça c'est déjà aux sources d'insécurité, nous garantir déjà c'est très important.
une circulation bien respectée dans la commune, ça c'est très important. Si les personnes et leurs biens sont sécurisés aussi, ça c'est très important. Parce que bébé jouer sur l'éducation des enfants. Alors, école là, à la disposition d'État, en tout cas à partir de cette année. Bon, quelqu'un a dit, c'est que nous sommes là, il le faut pourtant. Parce que ni tenir ni attention à la police là. Jatemine la ayirala k'a fɔ ko Bamako marabolo fɔlɔ n'o ye commune 1 ko a kalanko a kɛlen bɛ ka bɛɛ lajɛlen kamana gan an bɛ wagati min na ko bi ka sabu kɛ indiscipline ani lakanabaliya o ɲɔɲalen don a kalansow kɔnɔ. A bɛ dɔgɔkun fila bɔ n ye papier dɔ ci maire ma quoi pour que an ka se ka hakili falen insécurité min bɛ ekɔliso la yanni ekɔli ka daminɛ donc maire ye n ka welekan jaabi a ye directeur ni enseignants bɛɛ fara ɲɔgɔn kan syndicat ni parents d'élèves pour que an ka se ka nin ɲɛnajɛ in kɛ quoi ka plan de sécurisation kɛ dans tous les établissements scolaires publics et privés donc o de y'a to bi an nana sɔgɔmada in na an bɛ nin baara in na donc an b'a fɛ k'olu kɛwale de bali sisan maîtres bɛ se ka kalan kɛ hɛrɛ la ekɔlidenw fana bɛ se ka kalan kɛ hɛrɛ la donc anw ye policiers de ye anw chargelen bɛ sécurité de la n y'a f'u ɲɛna fana sisan an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo polisi kelen tɛ se olu fana kelen tɛ se maire fana kelen tɛ se an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan sisan pour que ka plan de sécurisation kɛ ka commission de discipline sigi polisi bɛ k'a la chaque mois an bɛna réunion kɛ mairie la là où ça ne va pas on intervient là-bas n ye numéro vert fana di chaque fois il y a des problèmes ni classe datuguna sisan ekɔliso datuguna kalan bɛna daminɛ mɔgɔ minnu bɛ to ekɔliso kɛrɛfɛ o polisiw wele ka na an bɛ n'u interpeller ka taa n'u ye commissariat la pour que u kana tɔw bali kana kalan kɛ. O waleya jugu in kɛlɛli n'o bɛ senna diɲɛ don o don o ka kan ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ ekɔliden somɔgɔw ekɔlisotigiw ekɔliso dɛmɛbagaw ani jamana ɲɛmɔgɔ minnu ka wulikajɔ ɲɛsinin bɛ ekɔliko matarafali ma an ka jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka bɛnkan kelen kan. Insécurité bɛ ekɔliw la parce que ekɔli karamɔgɔw yɛrɛ bagabagalen don kosɛbɛ denmisɛnninw bi bɔ k'u bɛ taa kalan na fɛn wɛrɛ de b'u kɔnɔ min tɛ kalan ye. Donc n'i ye denmisɛnnin bala diyaɲɛ ko la a b'i agressé mais denmisɛnninw ɲinɛna de u bɛ taa kalan na école la ka fɛn dɔn ka dɔɔnin kɛ e min filɛ journalisiya la bi école de y'a to e bɛ ka nin kɛ bi kalan de y'a to i y'a k'i sɛbɛ don kalan ma o de kama e bɛ ka nin micro sine da la bi ne ye kalan kɛ ka baara kɛ ka taa retraite la c'est pourquoi ne fana jɔlen don e ɲɛkɔrɔ bi n bɛ ka i jaabi mais denmisɛnninw t'o dɔn. An yɛrɛ b'a dɔn insécurité ko bɛ cogo min sisan an ka école la an jɔrɔlen ba don écoledenw maîtres bɛ cours la tuma min na écoledenw bɛna ka na maîtres menacer u tɛ se k'u ka cours kɛ bilen buluka n bɛna exemple dɔ ta buluka sumugu courba dɔ bɛ yen à partir de 15 heures déjà école bɛ envahi écoledenw tɛ se ka kalan kɛ bilen dɔw bɛna ka na ka mobili yɛrɛ jɔ moto jɔ veranda kɔrɔ k'a fɔ maître ma a teliya ka bɔ an bɛna an ka ballon tan e bɛ classe kɔnɔ mɔgɔw bɛ kɛrɛfɛ u bɛ ballon tan na écoledenw tɛ se ka concentrer maître yɛrɛ tɛ se ka concentrer yɔrɔ dɔ yɛrɛ bɛ écoledenw yɔrɔw ko k'olu y'u ka titre foncier ko maa si tɛ se k'olu labɔ yen maa si ko tɛ se k'o labɔ yen ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne chargelen don sport la DEF ni an bɛna DEF éducation physique kɛ an taara ka taa sautoir sen terrain kɔnɔ ka ciment ni fɛn bɛɛ k'a la dugu jɛra an nana sɔrɔ écoledenw y'a bɛɛ kari ka bɔ yen k'olu ka terrain de don o ko sugu bɛ kɛ cogo min vraiment an t'a dɔn an bɛna o problème résoudre cogo min o de y'a to ne ko n ko parents d'élèves école karamɔgɔ an bɛɛ de sen bɛ nin na parce que an y'an ka responsabilité bila. An b'a yira u la k'a fɔ ko bi sɔgɔmada in na lajɛrɛ n'a kun tun ye ka kalan wuli san 2000 ani san 17 ka taa se san 2000 ani san 18 ma o koɲɛw labɛn ni ka kɛɲɛ ni lakana o sabatiliko ɲuman ye ka bɛn ni kalan wuli ye. Ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ kɛnɛya kalanso min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko kala olu ka kolomokarili ani u ka kalanden kunfɔlɔ olu ka bɔli o kɛra o kɛli kadara kɔnɔna na an karamɔgɔba Seydi Cherifla Usman Madani Haidara kɛnɛ denfaya kun bɛ ale de bolo nka a ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ a nɔnabilala a denkɛ fɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. École de santé du Kala de Ɲɔnɔ ale ye kalanso kura ye min n'a jɔra Dr Alikadiri Jara fɛ ni sefa wari $43,000 ye a kolonbokarila ka bɛn ni alamisadon ye ka sanga ni kalanso in yɛrɛ kalanden fɔlɔ ani filananw ka walanbila ye n'o y'a promotion 2016 ka fara 2017 kan. Sababuyaw kama n'a tɔgɔ dara an fa ani an karamɔgɔ Seydi Cherifla Usman Madani Haidara la. Nin kɛnɛ in c'est le belebeleba
kene yi kɔrɔ caman b'a la yara dɔ ma an nana kɛnɛ ka ala k'a to an k'a dɔn ala k'a to an k'a dɔn an ka nin ɲɛma yi a yeliya bi kalan dɔ don jɔnni ka denmisɛnw nin ye nin lajɛ bi mun b'a bolo la a man kɛnɛ a nana mun na fa tun ka kɔrɔtali a nana o de la denmisɛnw o ye aw ni yɔrɔ ye ansaru an bɛ min fɔ a ye nin y'an ta ye ou bien nin y'an bɛɛ lajɛlen ta ye nin y'an ta ye o de jirana ansaru la bi ansaru ko an ka dɔgɔtɔrɔso filɛ ko an ka dɔgɔtɔrɔso filɛ kala ani sɛnɛ kurumari ani kala tuguni nin y'an ka dɔgɔtɔrɔso ye dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw haya ansaru anw ta don anw minnu b'a bisimila n'a ko a na a y'an bisimila dɛ. Kalandenw tɔgɔ la minnu tilala ka bɛn ni salo ka fara ɲinan kan u ka kumatigi y'a yira ka fɔ ni lajɛrɛ in bɛ yirali kɛ san caman kalan de la cɛsiri ani jija kɔnɔna la min bɛna kɛ siniɲɛsigi ye olu ma u ka nɔbɔ don n'a nataw la u ka kɛnɛya baara taabolow kɔnɔ. Karamɔgɔ a den a bɛɛ ye kelen anw bolo maaba ye maaba de ye Aïdara an nana sɔrɔ an ye mun ye an ɲɛ bɛ karamɔgɔ la pansement b'a tɛgɛ la ne ye dɔgɔtɔrɔ ye plâtre de bɛ tɛgɛ in na i fa ka kumakan k'i banabaatɔ ta ka na n'o ye ka na i fa jɔyɔrɔ fa a tɛ se ka tɛmɛ min kan Aïdara ka foli di Aïdara ma a n'a nɔfɛ cogoba jama an fara. Fɛn min ye an karamɔgɔ Cherif Ahmed Tidiane Haidara ye o min n'a kunbɛnna bonya ani karama kɔnɔ ɲɔnɔ ansaru ka fara a kanubagaw kan fo ka taa se a jatigila ma ale min yɛrɛ kun kɛlen don ka an fa ani an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ nin kɛnɛ in kan a ye ladilikan caman di jama ma ni ka tila k'u su ka kɛ baara ɲumanw kan ka sɔrɔ ka laban ni dugawudon ye ka ɲɛsin denmisɛnnilakaw ma o min yɛrɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ɲɔnɔ fanga tigilamɔgɔ caman sen kan diinɛtigiw fo ka taa se kalanso yɛrɛ mɔgɔba caman ma. B ka bɛn le 28 septembre 2017 ɲɔnɔ kɔnɔna la ka sababuya kɛ ekɔliso dɔ dayɛlɛli ye ani promotion dɔw bɔli ka o bonya ani a tɔgɔ ka de Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ma an bɛ o kɛnɛ kan yan ko mɔgɔ ka ca mɛ bɛɛ cɛla k'a lajɛ ka ale tɔmɔ mɔgɔ tɔw cɛla ka na bonya d'a ma karamɔgɔ ko ni an sera yan a ka o wale ɲuman dɔn foli kɛ a balima ninnu ye kalan kɛnɛ o ye nafa ye jan ko kalan fana kɔnɔna la ni o ye dɔgɔtɔrɔya ye o fana ye jamana ka ɲɛta ani jamana ka kɔrɔta ye jan ko jamana min kɔnɔ kuma dɔ an danya bɛ yen ni o ye an ka jamana ye ka se ka ekɔlidenw labɛn k'o former dɔgɔtɔrɔya kalan na mun sɔrɔ degunbagatɔ minnu bɛ yen banabaatɔw u bɛ se ka bɔ u ka degun na cogo min o ye karamɔgɔ yɛrɛ ka laɲini ye ko an bɛ bɛɛ fo école directeur promoteur ani écoledenw an b'u fo k'u encourager olu minnu fana ka sortie bɛnna karamɔgɔ tɔgɔ ma ka da u la an b'u yɛrɛ fo k'a fɔ ala kana kɛ tɔgɔ gansan ye a kɛra tɔgɔ min ye ala k'a kɛ kɔrɔta tɔgɔ ye an n'o bolo o y'a da kun min kama n'o de ye gɛlɛyaw bɔlen kɔfɛ hɛrɛ ye an b'a ɲini ala k'o di an n'u ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kalanso in ka laɲini bɛ tali kɛ ka mɔgɔw ka dɔntaw ka wiriya kɛnɛya baaraw la ni ka tila ka u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ ka ɲɛsin muso saya ani denmisɛnnin saya dɔgɔyali ma an ka jamana kɔnɔ. O de bɛ dansigi kɛ bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce aw ka ɲɛma dal'u la aw kan bɛn ni ala sɔnna ma.